nko muso doko ko adew ma jamana kono ya ko huruba sunna aya yere koroshi ko huruba sunna min be mali kono ko aya yere koroshi de ko sunna mi ko abidia kacha ka sunna ko e sunna wa muso do be ko fa yo fodo akwa le yo ci de bila dew ma maliya ko munum be wajulu ke salafiya ka aye wulu ka kuma de lamme mais munum ka wajulu be huruba sunna inde ka aya yere korosu ma de sunna min ka bidia kacha ka sunna ko e sunna wa muso de be nin fo donc tiali banka jamano kono karamo sugude do odi ato umar ibn khattab ko ako salasatu yahdimuna dina ako fin sababe kulu be dina gurjade jallatul alim doni ke baga kasira bila e kala nendo doni ke ba de mogo dalen bila ubillame ni e yesira bila o be dina gurja wa jidalul munafiq bil qur'an ani munafiqin na be kuma dro be wajilu ke dro abe qur'ana de fo munafiqi fana de do mais ni abe kuma ni qur'ana yi umar ko nim fana be dina gurja sabanna wal aymatil mudilluna nyema fililew umar ko nim fe sabade be dina gurja akon nim fe saba u be dina gurja de awa dina gurja be afrique nim fe sabade do ni denu ke baga wirete sira jelen ko bake ka sira bla dro jonu ke baw yere bake ka kataw bake ka sira bla ani munafiqun be kuma ni qur'anai silama nyuma yerete ani nyema fililew nununde afriki ka dina be detruire ka dina halakiya